an balimakɛ Ture b'a fɛ k'a tɔgɔla Masado sɔrɔ a yɛrɛ ye. Mariam n'a denkɛ kelen bɛ ɲɔgɔn kan. Kalo dɔw laban bɛ gɛlɛya ale bolo kosɛbɛ. Sɛgɛnnafiɲɛ musaka fitinin bɛ Umu ye, ale bɛ siso jɔnjɔn ɲini na. Kadɛri b'a fɛ ka yɛlɛma faaba kɔnɔ walasa ka surunya a ka baara yɔrɔ la. Logements sociaux n'o ye jamana ka dɛmɛsow ye, olu dabɔra waasa ka nin hamiw bɛɛ fa. Ɲiningali min tɛngun bɛ o de filɛ. So bɛ se ka jɔ cogo di waasa ka ninnu bɛɛ lajɛlen hami fa? O fɔlɔ, fo ka nin hamiw ɲini k'a dɔn. O de y'a to jamana ɲɛmaw ye dɛmɛso 50,000 jɔli baara bolo sigi sen kan san 5 kɔnɔ. Bakuruba la, jamana faamaw ka layiduba dɔ don waasa ka malidenw ka ɲɛnamaya togow sabati ko ɲuman. Sago bɛ yɛrɛ la I bara ka tɛmɛ wali yɔrɔ kan. O de siratigɛ la, Mali gouvernement ye duguba ko ni soko ministriso dɛmɛ ka bɛnkan dɔ tigɛnɔ bila ni Mali kɔnɔ n'a kɔ kan dugukolo labaarala dɔw ye min kɛra foroba ni kɛnyɛrɛye jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ walasa ka jamana ka dɛmɛso 50,000 jɔli sen teliya. Office malien de l'habitat ye foroba cakɛda ye min ka baara ɲɛsinnen don logements sociaux ko koɲa ɲɛnabɔli ma. Walasa ka jamana kuntigi son excellence Ibrahim Boubacar Keita ka hakilinaw waleya n'o de ye ka logement 50,000 bila maliyɛnw ka bolo kan. An ka baara de ye k'o hakilina ninnu na waleya. An bɛ don min na iko bi, logements sociaux 1,552 jɔra ka ban tabakɔrɔ wa u dira maaw ma ka bɛ 2,015 san. Ni ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a nunji m'a faga a daji b'a faga kuma tinda k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka nin waleya ɲuman kelen in na an ye. O yɔrɔ kelen na so 20 ni kɔ jɔli bɛ senna mun na so 550 jɔra sifman fɛ mun yɛrɛ baara banna kaban ka ti si kɔrɔ. Ka fara faabaw kan an ka jamana cercle n'a marabolo kilankɛ bɛɛ kelen-kelen kan logements sociaux sɔrɔlen b'a ta 50 la ka yɛlɛ. K'aw ladɔnniya fana k'a fɔ ko dɛmɛso 20,000 mun jɔra Kati Kɔkɔ plateau la olu baara labanw bɛ senna yaasa maaw ka don u kɔnɔ. Jamana ka logements sociaux fɛɛrɛ bolo waleyali gouvernement ye kɛnɛba dɔw lasago Kati Kɔkɔ plateau la minnu fɛfɛ bonya bɛ se hectare 398 ma. L'hectare 298 n'o ye titre foncier ye mun bugunantigɛ numéro ye 15,924 ye. Ale lasagonen do dɛmɛsow kama gouvernement ka baara bolo in kadara kɔnɔ foroba ni kɛnyɛrɛye jɛɲɔgɔnya kɔnɔ. A tɔ l'hectare 100 n'o fana titre numéro ye 19,625 ye o dira dugukolo ko cakɛlaw ma. U bɛna kɛ hɛrɛ kura ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma ka se ka an ka baara minnu n'a bɛ sen na ka lafiya don bɛɛ lajɛlen ye I n'a fɔ son excellence Ibrahim Boubacar Keita ale y'a fɔ cogo min na a ka hakilinaw la. Sigidaw sinsinna ninnu kan ni ka farafasiyaw ni hakili jagabɔ kɛ dɛmɛso kuraw hakɛw kan min welela ko logements sociaux baara bolo. Nka o bɛɛ kɔfɛ fana sugantiliw kɛra so ɲumanw ani so bɛrɛbɛnnenw kan misali la ka so jɔ ka di walima k'a bila loyer la ni k'a labila maaw ye. Ka so jɔ lojuratɔw kama ani maabakɔrɔ si janfalenw ye. I n'a fɔ fana ka kalandenw tɔgɔla sow jɔ. Fɔ ka taa se baarakɛlaw tɔgɔla yɔrɔw jɔliw ma o ni a ɲɔgɔnna caman. Nin na kɛ sababu ɲuman ye an ma ka se ka maliyɛnw ka hakilinaw n'u ka hɛrɛ kura o dayɛlɛ I n'a fɔ président Ibrahim Boubacar Keita ale ye a ɲɛfɔ cogo min na a ka hakilinaw la ni logements sociaux 50,000 ye ka di maliyɛnw ma. Nin sokofɔtaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na n'o ye ka u suguya ni u sɔgɔnw bɛrɛbɛn maaw ma minnu bɛ don u kɔnɔ. Ka fara o kan k'u jiw ni u kuranw sɔgɔn bɛrɛbɛn a kana kɛ degun ye u matarafabaw ma. Jamana ye nin dɛmɛso logements sociaux baara sinsinnenw sigi sen kan mun bɛ dɛmɛba kɛ sigida sɔrɔ ko la. Sini ɲɛsigi jɔnjɔn do fana ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ an balimakɛ Turekɛ, Mariam, Umu, Kadɛri ani maliden maa 100,000 caman ye minnu degunnen do ka kundogoyɔrɔ sɔrɔ sow sɔgɔnkow togoya kama. Jamana y'aw faamu wa a bɛ ka wulikajɔba kɛ kundogoyɔrɔ jɔnjɔn ka sɔrɔ. Sabula n'i ko ka siniɲɛsigi dilan fɔ I ka dɛmɛso jɔnjɔn ni bɛrɛbɛnnenw jɔ jamanaden bɛɛ ka ɲɛnamaya ɲuman sɔrɔ.